Mali doyen minnu ka baara bɛ jida kɛrɛnkɛrɛnw fɛ olu ye u tɛgɛ da sɛsko tɔni 9 kan minnu donna Mali kɔnɔ yurugu sira fɛ. An balimaw aw bisimila an bɛ l'actu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Arabadon su fɛ novembre kalo tile 19 san 2025 doyen minnu ka baara bɛ jida kɛrɛnkɛrɛnw fɛ ni an ko olu ma ko brigade fluviale olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka u tɛgɛ da sɛsko tɔni 9 kan Ɲɔbugu o ni u ka cakɛda yɛrɛ cɛ o bɛ kilomɛtiri 40 ɲɔgɔnna bɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko douanier olu ye kunnafoniya dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko yurugu minɛn dɔw bɛ ka tɛmɛ jibolo fɛ. O hukumu kɔnɔna la u filɛ ka u ka labɛnw kɔni sabati ka yɛlɛ ji kan o su kelen fo ka taa u tɛgɛ da kulu 2 kan waati min na ka taa sɔrɔ karton 900 de tun b'a kɔnɔ. Wa a karton ninnu kun falen don sogo caman na i n'a fɔ sɛsogo ani kamamafɛn wɛrɛw. Nka a yirala k'a fɔ ko ninnu si ma bɔ Mali kɔnɔna la n'i ye a hakɛya yɛrɛ ta k'a lajɛ ko a bɛ taa tɔni 9 na. Ninnu bɛ minɛ waati min na sɛbɛn fosi ma sɔrɔ u bolo mun bɛ a yira u la k'a fɔ ko u tɛmɛla sira jɛlenw fɛ fo ka taa fɔ u filɛ nin ye yɔrɔ min na. O waati kelen yɛrɛ la mɔgɔ bɛ sika don ni dumuni ninnu maracogo la sanuya ta fanfɛla fɛ. Wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ jagokɛlaw olu kan ka jamana ni yɔrɔ min di ko nin sira ninnu fɛ ta jamana yɛrɛ fɛnɛ kumaniyalen don o ma. Ninnu ka sufɛminɛli mun kɛlen filɛ nin ye Ɲɔbugu o bɛ a yira k'a fɔ ko douanier ninnu jamana sɔrɔ ni a taaɲɛ ko o de ye u haminanko fɔlɔ ye. Ale ni fɛnɛ ka kɔlɔsili kɛ dumuni minnu bɛ ladon Mali kɔnɔ u ka ladon sariyaw kɔnɔna la ni o sariya dɔw kɔni ye u saniyali olu labatoli ye. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani cɛ ka kulomajɔ la a k'an bɛn sanga wɛrɛ.